lessor ye ale fɛla tɛ dɔwɛrɛ bi kosɛbɛ i bi usine min bɛ te dilan an fɛ Mali la yan i b'ale dɔn i b'ale dɔn wa kosɛbɛ han kosɛbɛ ko ni usine ba in n'u k'a ma ko Farako awɔ te Farako awɔ tolo ko Sikasokaw ko k'u ka usine dilan ko k'a bila sen kan kosɛbɛ Sikasokaw ko usine ɲɛnafin b'u la ko k'a bila sen kan ko jamana yɛrɛ tun ye waati dɔ ta kosɛbɛ kabi san 2010 waatiw la awɔ k'u bɛ fɛ ka ni usine ba in ka a wuli k'a jɔ kosɛbɛ ko nka a bɛna fɔ kow tɛ ka kow sumayalen don kow tɛ ka kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na kosɛbɛ Sikasokaw dun bilama u ka ni usine ba in tolo ni ale de bɛ te dilan te Farako yɛrɛ ni jateminɛ kɛ Kɛnɛdugu faaba in kosɛbɛ tolo ni jateminɛ kɛ commune rurale min filɛ n'u k'a ma ko Fɛnkolo yɔrɔ foroba in bɛ nin yɔrɔ in de la yen a yɛrɛ k'a fɔ hectare 400 ani 2 te foro in bɛ o de kofɔ kosɛbɛ ko nka n'i y'a jateminɛ hectare 400 na baara yɛrɛ ma kɛ a la a ta tilala hectare 80 dɔrɔn de bɛ yen kosɛbɛ baara kɛlen don o la awɔ tolo o bɛ mun kofɔ o ye k'a fɔ min ye te Farako ye ayiwa yɔrɔ min filɛ nin ni a bɛ Mali bolo kosɛbɛ tolo a mɛnna sabu Chinois ni Mali de tun bɛnna ni te foro in dilali kan yɔrɔ a tun bɛ senna kabi Musa Tarawele ka waatiw la kosɛbɛ te foro in tun bɛ jigiya kɔrɔ jigiya min n'o ye teko ye Mali la yan sabu te tun tɛ bɔ jamana kɔ kan ka na yan hali n'a tun bɛ na a ka dɔgɔn kosɛbɛ sabu tɔni hakɛ min tun bɛ dilan te Farako la ka ni Mali la yan tolo o kun ka ca kosɛbɛ nka a nana ye k'a fɔ te foro in n'o te Farako ye tolo a ko yɛrɛ jiginna fo ka na san 2004 waatiw tolo a kɛra sababu ye te Farako tolo ka usine kɛ bɔgɔ hali te kisɛ kelen o tɛ sɔrɔ a kɔnɔna la ko nka baara in min ye te foro ani usine ye maa minnu tun bɛ baara kɛ a kɔnɔna la tolo o bɛ se maa 300 ani maa 40 ɲɔgɔnna ma olu la maa caman bɛ yen minnu tun bɛ baara kɛ usine kɔnɔna la dɔw yɛrɛ tun bɛ olu tun bɛ baara kɛ foro in kɔnɔna la nka tolo a yɛrɛ k'a fɔ bi ko kɔni tɛ o cogoya la ko nka Mali jamana yɛrɛ ni Chinois ka usine dɔ n'u k'a ma Société Générale des Thés du Mali SOGETEM k'olu kun bɛnna fɔ la ko 1,110,000 o de tun kan ka don a la san 10 kɔnɔna la ko nka bi ayiwa a bɛna fɔ kabi san 2005 bɛnkun kɛra a la nka fo ka n'a bila bi la ayiwa ta kɔni ma bɔ sisi ma mɛnɛ Sikasokaw dun ko nin te foro in bɛ min ɲɛ olu ye ayiwa u bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin te in sɔrɔ n'an bɛ fɛ an ka te yɔrɔ maliyɛn bɛɛ ye te min na ye n'a fɔra ko te kana bɔ jamana kɔ kan ka na tolo f'an ka wasa don min b'an bolo kɔrɔ yan kosɛbɛ Amadu san 2004 n taara nin yɔrɔ in na i taara awɔ n yɛrɛ taara yen kosɛbɛ n yɛrɛ taara te Farako in kɔnɔna la ne yɛrɛ ka te su in a kɛra Farako te foro in na ye u kana to bolo kɔfɛ ko ye dɛ yɔrɔ in n'i taara tolo i bɛ nisɔndiya i bɛ nisɔndiya kosɛbɛ a yɔrɔ damunen don kosɛbɛ jiriw ka ca kosɛbɛ a yɔrɔw tolo n'u y'a don ba la a bɛ se ka kɛ sababu ye an ma kosɛbɛ o kana ɲinɛ cogo si la o mana bɔ yen tɛmɛ n'an ye le soir de Bamako bi yan ale kumana a y'a yira k'a fɔ premier ministre Choguel Kokala Mayiga kosɛbɛ ale na kan kɛra mun ye ko a b'a ɲini premier ministre bɛɛ lajɛlen fɛ ministre minnu bɛ yen ni a fɔra k'a fɔ ale Choguel kɔfɛ ayiwa baara minnu bɛ yen n'olu kɛra kosɛbɛ a ko tiɲɛ don a taa waati sɛgɛnlafiɲɛbɔ la k'a daminɛ utu kalo tile 10 ka n'a bila décembre kalo tɛmɛni tile 4 o furancɛ la tolo ko tiɲɛ don a kɛra waati ye min ye colonel Abdoulaye Mayiga ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation tolo k'a y'a jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ ko nka o n'a ta o ta Choguel ko k'a ye lettre dɔ ci ministre kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka a waati kofɔlen u ye baara minnu kɛ a kɔnɔna la majɛ minnu kɛra u ye fɛn fɛn kɛ k'u ka kɛ lettre ye lettre in kana tɛmɛ page 1 walima page 2 kan walima page 3 u kana di ale Choguel ma yani bi alamisa cɛ décembre kalo tile 8 tolo ko Choguel min ni a tun bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la tolo ko jateminɛlikɛla caman soir de Bamako ka fɔ la ko dɔgɔtɔrɔw ye ladilikan min di Choguel ma k'a fɔ a ɲɛna ayiwa ko a kɔni bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la nka n'a sera ka waati jan sɔrɔ sɛgɛnlafiɲɛbɔ in na tolo ko na fusa ma baara in tali ye
konga e shogel na alamewa parce que anawati ni sisanje tolo ko shogel yere da ye minu fo shogel ko kala maiga ka fo mbe fe ka bara inta o tolo ale dunga kenya abora sengela fien bo minani anaka bara ta garabasala kosobe so de bamako ko abara yin aka gini kosebe nga nakan kera minye tolo ode ko ministre kilingena bela jile ka seka ye bara minke kwa ke gafi kana dama aka do min kera ko ani mi make ako aywa ode kuna foni rede soirée bon ko din fo o mana boy l'indépendant bien tolo l'indépendant ya jira ka fo ko Mali armée ko kuma do forama ko kuma inte tiende aywa sabu ko waliya do kera min bitalike douanza ani Tombouctou o douanza dugu do be nu kama ko bore ani Tombouctou dugu do be kama ko kita ay kita wore be Mali kona min teni kita Mali ka bongo tiena Mali ka bone tolo ko Mali armée ko kutu yere ye kuma do be tu yere ye akonna la sabu ni mina fo kuna foni kolon de min taraka da armée la o ko Mali armée ko abini kuma in kaluntigia tolo araba ayo ko kuna foni kolon do min yera bololo sanfɛ o ko kuna foni disra do yere ataka lase ka fo ko ayo waliya do kera min ye douanza ani Tombouctou armée ka wulika jodo senfɛ o ka kera sababu ye ko ngalo taraka da armée la ka fo ko unnoye ko yin ni hakili bala sibiri isam kalo tile saba commune mi nu kama ko bore ani kona manja tolo asenfe armée wuli ka jodo de ke o ma bisaba nyogona o anake ko afara ko armée olu bone unina o do be ko lu minena ko ma ko tlala kabla o kuna foni mbole ko kabi forces armées maliennes fama ya yira ka fo ni kuma inte chien utu yere yi akona la olu ni ko cheka jaina fo jege jala ni baji o ba ko uba angaluntigia tiente ala o tolo ni jatemne ke armée ka kuma kera mu armée felala armée ko waliya min be ka foni n'a kɛra commune bore kɔnɔ la k'u kun ye siganama maa 26 de minɛ tolo ko nka k'u y'a bɛɛ di gendarmerie maaw ma ko wa a senfɛ fana u be engrais min dilan n'a bɛ kɛ mugu ye mugu min bɛ foro u y'o bɔrɛ 10 minɛ bɔrɛ 49 fana fo ka taa se bɔrɛ 100 ma malo la u y'o minɛ bamanciw bolo u bɛ sigidalamaw tɔɔrɔli min kɛ ko a ye jaga d'a ma u y'o minɛ bamanciw la tolo ko o de kɛra nin yɔrɔ in na filanan ye mun ye o ye k'a fɔ ko Mali armée araba décembre kalo tile 6 sɔgɔmada joona fɛ kita min filɛ nin ye Jura mara la a bɛ fo Nampala ale ni Bani cɛ Tombouctou marabolo kɔnɔna la toro a yira k'a fɔ ko maa 8 armée tɛgɛ kɛ olu la o kɔfɛ ka tila ka marifa min n'u kama AK-47 o 8 u y'o minɛ a chargeur 11 ani téléphone 4 taliki waliki 1 GPS Garmin Extrex 20X u y'o fana minɛ ayiwa bamanciw bolo armée ko ale ni waleya de kɛ a k'u ye maa minɛ u y'u bɛɛ di gendarmerie maaw ma ka se ka bila sɛgɛsɛgɛli bolo kan nka kuma min bɛ ka fɔ k'a fɔ ko armée ye bagara mɔgɔw ma walima ka u bɔnɛ u ni na armée ko tiɲɛ tɛ olu t'u yɛrɛ ye a kɔnɔ Ablaye Jara de ka fasiri don l'indépendant ka kunnafoni misɛnnin dɔw bɛ yan tolo ko maa min kun tununa n'o ye Mamadi Jula Dramé a n'a ka denbaya ye ɲɔgɔn ye a n'a somɔgɔw ye ɲɔgɔn ye tolo ko tile 3 ayiwa Mamadi Jula Dramé yɔrɔ ale kun tununa maaw la ko nka an bɛ don min na i ko bi a bɛ n'a fɔ a yera décembre kalo tile 5 ntɛnɛn tɛmɛnen a kɔni a tunukun ma se ka dɔn halisa nka communiqué min kɛra tolo seli de crise min n'o bilala sen kan ka se ka a dɔn kun jumɛn na Mamadi Jula Dramé a tununa nin cogoya la tununcogo ma se ka dɔn a la o kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ o la o mana bɔ yen sariya nabolo kan ko SYNTAP o ye sariya tigilamaw ka syndicat dɔ ye n'u k'a ma ko section syndicale de la justice k'olu k'u bɛna taa tile 3 baarabila dɔ la min kan ka dabila décembre kalo tile 12 natɔ in na ko ka sababu kɛ ko bɛnkan dɔ bɛ yen o tɛmɛna u ni jamana faamaw cɛ bɛnkan in kabi utukalo tile 10 san 2021 a bɛ tali kɛ u ka kɛrɛfɛ saraw n'o ye indemnités n'a ɲɔgɔnnaw ye k'o de ma se ka bila u ka bolo kan tolo haute autorité de la communication n'o ye haki ye
ko haki ma kuraw e k'u tina baara daminɛ u ye kalinkasiyɛn yɛrɛ kɛ ka ban min ye Gawusu Kulubali ye ale yɛrɛ ye haki ɲɛma kura in ye kosɛbɛ Modibo Gijilayi ani Seyidu Sisuma ko ale yɛrɛ ye lɔkɔli karamɔgɔ ye sanfɛ lɔkɔli karamɔgɔ don kunnafoni kalan bɛ kɛ yɔrɔ min na n'o ye école de journalisme ye ale bɛ kalan kɛ yen kosɛbɛ n b'a dɔn i b'a dɔn awɔ a ye baara kɛ DEFA communication na a tɛ tile la kɔni Seyidu Sisuma Seyidu Sisuma ayiwa ko ninnu jamanakuntigi de ye ninnu sugandi ko u y'u kalen k'u siɲɛ kosɛbɛ u bɛna baara daminɛ awɔ ayiwa minnu y'an wele olu de bɛna taa ka bɔ yan k'u ka mun fɔ minnu y'an datugu olu de bɛna taa ka bɔ yen ko ka mun fɔ Amadu masa kelen tile bɛ diɲɛ laban ayi cogo si la n'o bɔra yen Tolo le challenger ale bɛ yan a kumana Tolo ko nin ye dugukolo ko mankan dɔ ye min ni fura sɔrɔla a la k'a bɛna fɔ cheminot n'o ye terrain baarakɛlaw ye olu ni min ye syndicat n k'a fɔ amical dignité et continuité du corps de police Amidico olu ni ayiwa terrain baarakɛlaw de tun bɛ ka ɲɔgɔn sama dugukolo dɔ nɔfɛ titre foncier don titre foncier yɛrɛ numéro ye 1637 a filɛ ni samaya Tolo ko 100 ans u y'o de kɛ kiri ɲɛma ni kiri tigɛli la ko a bɛna fɔ cour suprême ale ye jo di ayiwa min ye terrain baarakɛlaw ma kabi février kalo tile 24 san 2022 o b'a yira k'a fɔ terrain baarakɛlaw Tolo k'u ka so yɛrɛ kun cira koyi Amidico kun ye yamaruya di dɔw yɛrɛ kun ye so jɔ yɔrɔ in na k'u kun y'u ka sow ci ko nka kiri kɛra 100 ans kiri a laban a da jara terrain baarakɛlaw la ayiwa yawo a bɛna fɔ yawo ninnu u ye garijɛgɛ sɔrɔ sa dɛ kosɛbɛ kɛ Mali dugukolo ko ma nɔgɔn info matin an bɛ don ale kɔnɔna la ale kumana Tolo info matin y'a jira k'a fɔ ko an ka jagokɛlaw ni sɔrɔ bosobaga dɔw ayiwa k'olu kungo k'u bɛ baara bɛɛ jɔ sini juma ko k'a sababu kɛ ko min ye u ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye chambre de commerce et d'industrie du Mali Yusufu Bacili ale ni a baarakɛɲɔgɔn fila ayiwa k'olu bɛ sariya ka bolo ka bi ko jagokɛlaw ni sɔrɔ bosobaw y'a jira k'a fɔ ko sini juma yɛrɛ k'u tun tɛ fɛ ka baara yɛrɛ kɛ fiyewu jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ko nka a bɛna fɔ premier ministre Choguel Kokala Mayiga e ko ale ma kumaw fɛ ko bi bɛ a bɛ kumaɲɔgɔnya ta u ni ɲɔgɔn cɛ ha Choguel m'a f'i ɲɛna n ko cɛ in ko ka gɛlɛn ko sini ta in bɛ bɔ a ma u tɛna wuli ka jɔ kɛ bilen u bɛ taa baara kɛ fo ka bɛn na k'a la Choguel kɔni y'u wele bi u na kuma Tolo min mana bɔ o la an tɛna bɔ o fana kalama o de ka fisa info matin de ye nin fɔ sigikafɔ ye damu ye o mana bɔ yen min ye nouvelle horizon ye ale bɛ yan ale kumana Tolo ko san laban in na yɔrɔ jeni de bɛ ka caya kosɛbɛ tasuma de bɛ ka yɔrɔbaw minɛ yɔrɔdenniw yɛrɛ tɛ koyi ko jiri feere yɔrɔ min filɛ Amudalayi ani o tɛmɛnen kɔfɛ Ba Seydou Sila ka magasin ko tasuma filɛ nin ka jago usine fana minɛ tuguni awɔ a bɛna fɔ ni kalo saba laban in na Tolo tasuma bɛ ka tiɲɛni kɛ jagokɛlaw kunna dɛ fɛrɛ ka ɲini a la a yira k'a fɔ tasuma k'a ye min bɛ tali kɛ jago usine a kɛra tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 6 ko conteneur a bɛ se conteneur 20 ɲɔgɔnna ma a bɛɛ lajɛlen kun ye u ka carton ji bɛ bila minnu kɔnɔna la ko conteneur 10 ɲɔgɔnna kun falen bɛ olu de la tewu a bɛna fɔ tasuma y'a bɛɛ jeni yɔrɔ yan'o cɛ min ye Amudalayi jiri feere yɔrɔ min bɛ yen tasuma kun ye o minɛ o yɛrɛ kɛrɛfɛ garage dɔw bɛ yen mobili caman bɛ yen olu fana kun jenina ko nka hali sisan Tolo a ma se ka dɔn kun jumɛn na o tasuma wulila ko nka miliyɔn caman fana taara a da fɛ dɛ min ye Ba Seydou Sila fana ka magasin min n'a kun falen bɛ tulu ni pinɛw la o fana jenina miliyɔn caman fana tiɲɛna o ko siratigɛ la jago fana usine min ni ayiwa tarata tɛmɛnen ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 ka n'a bila 19 la ko tasuma fana y'u ka conteneur caman de minɛ min ni carton caman de tun b'a kɔnɔna la o fana kɛra damana tiɲɛni nin tɛ kunnafoni duman ye Tolo an b'a kuncɛ ni min ye teliya la o ye Eco ye les Echos welewele a y'a jira k'a fɔ ko an ka farikolo ɲɛnajɛ minisiri n'o ye Musa Atayer kosɛbɛ ko a bɛ foli di ayiwa diɲɛ walanba min bɛ sen na sisan coupe du monde ko a taabolo ka ɲi
ministre Mohamed Ag Atayer n'ale de banga shifinakaw kunna ni farikolo ɲɛnajɛ ani adamadenya yɛrɛ taabolo ɲuman kosɛbɛ ko eko ama wele kenen yɛrɛ kan wa sabu kubudimoni min n'a bɛ senna sisan ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka walanba don k'a bɛna fɔ baara in bɛ ka taa cogo min na a bɛ ka kɛ Qatar jamana de kan ko Qatar ye ni kubudimoni a y'a labɛn fo ka se a dan na tolo Musa Ag Atayer bi a bɛna taa min kubudimoni a kɛnɛ kan walasa ka se ka taa a bɛna fɔ Qatar jamana de y'a wele a na taa o kɛnɛ kan ne yɛrɛ ma taa kun dɔn ale la Mali ten fasiri de ye nin fɔ dɛ nka ne ma taa kun don ale la a farikolo ɲɛnajɛ an yɛrɛ ma se ka taa kɛnɛ min kan e bɛ taa mun kɛ ka gɛlɛn dɛ an yɛrɛ fɛ yen yan o farikolo ɲɛnajɛ tɔnw yɛrɛ a ma se ka ɲɛnabɔ fɔlɔ an bɛn tɛ ko la koyi don o don kuma kura bɛ sen na fédération yɛrɛ gɛlɛya min b'o kɔnɔna la an ma se k'o ɲɛnabɔ fɔlɔ n'an ye baaraw bɛɛ bila k'a fɔ ko fɔ an ka taa kɛnɛ kan i b'a sɔrɔ a bɛ taa ka to ka taa yaala fana o ka ɲi a tɛ maa ci ma ka taa a nɔrɔ bila yen ministre tɛ jamana kɔnɔ o ma ɲi dɛ tiɲɛ na n'o tɛ kubudimani kɔni ne kɔni ma taa kun y'a la ayiwa an tɛ ka jouer an ma taa kɛnɛ kan an ka maa tɛ yen foyi Mali kasa foyi tɛ nin yɔrɔ in na ayiwa a t'a dɔn a bɛ taa kun fana na tolo e ko an t'a bila yan fasire de ye nin fɔ o kuma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ni Ala sɔnna sini ye juma ye an bɛ kɛnɛ kan gafew mana bɔ an n'o lakale lamɛnbaaw ye an b'a fɔ a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma